أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على منبع العلم وينبوع العالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه لي قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم آمين. Ametanga nyina Allah Ta'ala fe kabo ibisa dangalin toroma ka ansene alala ka nga sigin damne ni Allah Ta'ala to barka mai ka kisi annema de Allah Ta'ala fe akoke aka jonke sanman ka Muhammadul Mustafa ani asod ni sanmo anaka sahaba ni mo ani jomma fe wutu ko nywa ni bara ni makeli ala kanini au fara o jama kulu sanman ka ani so jale amfani fonni ka sangani sun kalo kuncheli kasangani shawal kalo klifoloyi amadela ala fe ya rabbi ambora ka batu munke ala ka batu nu bela jale mine anye filu munke ala ka filu nu yafa anye fisa mantia ani korota minu fora ani hineni yafa ni kanhoro ya mi fora ala ka anke adunge udoyi ala ka ke ni dumba kama kanga jamana bobulula ka hereke jamana yi ka hereke jamana din kelengena bela jelenyi amin ya rabbi kanga foli ani walin mandon kerengere ni watina ka nyashi anfa ani ankara mogo asayid sharif usman madan haidara anaka dimba ya bela jele amafo alaka sanwere yira anu bela jele kenena kanga selma foli ta ko nyashi aw fe mo fe de sorole bana ni watina maliko no fokata se maliko ka amafo aw bismillah l'enseignement du vendredi angani plateau noroma inkonana ani sojale ani ansewale aya kanu bi Idul Fitri amedon bamina no de ye sungalo seliye doina sharatigu ye ablasen ka munala yini junon bala bara junon fene la nyendo l'islam nyuma ibise ka doin tono bo chukumna ka soro imabo sharia hukum konana anya kanu bi ani abseka masala o babu senka Idul Fitr de sungalo seliye oto dere huwa awwalu ayami shawwal ode bitalike shawwal kalo kli folo la ala ye do min ke ni sodia donye alislamo yi ankelin ko ka kle bisa wal makle mwan konon tonke suna ka an yere mine ka bo ala tanama ko bala jelena ka anyeshi baraji ko bala jelema ala kelen ka do suni nogoya amma keleya ani lafiya konnana ka musaka bala jele nogoya ka se ala barkada ni ukeli ala yindondi ama ka keni sojai ni shara Allahu li hadhihi al-umma الفرح والسرور بتمام نعمته وكمال رحمته kibiya yikafo alaye ni doin ke sharia ama walma alaye ni doin di ama ka ke ni sodia donye ka ke nyakari donye ka sangani alaya ka nema minu dafa anka alaya ka hina min ke anye fa idul fitr yati ba'da tamam siyam wa allazi iftaradahu Allah alaina kull am selina mo so kana anga sungalo de dafa walma anga sungalo dafa len ko fe ala sungalo mi fardaya anka ala donke ka ke ni sodia donyi walma ka ke anga kado donyi anga baraji soro donyi anga diplôme soro li donyi sun baraw bela jelen temelen ko fe mamunu ya ke kanye ala kelengu kan horo ya ka bo tasma ma ka ya jurumu ya fo di maka hina chaman di umma ala doindi ama amseka anyakari ni anga sharia dine takalage amaye ka fo anga sharia sun tayoro de bala sharia tikube talike mina ni o fola bi talike alquran samama fo kata se ciba sanu ka kuma kan sanmauna ko min yira ciba sanu fe ay ko min ke akanyana moya konnana ni sahaba wi wolofi ciba sanu ko fe ni talike ka lage abu uluma sunna sharia sun mi se ka takabo o falana ijima o fana be no ni o de bi talike den ba bela jeren ka faranyonka na ye seli takalage ibina yi ka fo seli sharia sun atara ka bo Muhammadul Mustafa aleka sunna konnana o te dawere
Anas radiyallahu anhu n'ale sahaba bay ala ka diɲɛ ba ama amina ka bɔ ale yɔrɔ k'a fɔ a ko qadima nabi sallallahu alaihi wasallam al madina ko ciba sanu tuma min na a nana madina dugu kɔnɔna na yani hijira kɔfɛ ko a nana sɔrɔ walahum yawmani yal'abuna fihima k'a nana sɔrɔ madinakaw don fila b'u bolo don min kɔnɔna na u bɛ kulonkɛ kɛ faqala ma hazani al-yawman ciba sanu a ye ɲininkali kɛ madinakaw la ko ma aw ka nin don fila nin ye jumɛn de ye nin don fila in don jumɛn de don mun de la a y'a ta k'a kɛrɛnkɛrɛn aw ka k'a kɛ aw ka kulonkɛ don ye u ko a ma qalu kunna nal'abu fihima fil jahiliya u ye ciba sanu jaabi a ko an ka jahiliya waati la nin don ɲuman anw bolo laada don fila in na an tɛ foyi wɛrɛ k'a kɔnɔna na kulonkɛ kɔ an ka sɛgɛn lafiɲɛbɔ don an ka fɛti don faqala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a ko madinakaw ma qad abdalakumullahu bihima khayran minhuma ko aw k'a dɔn k'a fɔ aw ye nin don fila min kofɔ nin ye tan aw k'a dɔn k'a fɔ ala ye don fila wɛrɛ di aw ma ka o don fila in kɔfale aw ka nin don fila in na don fila min hɛrɛ ka bon aw ka nin kulonkɛ ka tɛmɛ nin kulonkɛ don kan o don fila ye jumɛn ye yawmul fitri wal adha o tɛ dɔwɛrɛ ye an filɛ nin don min na n'o de ye sunkalo seli ye fo ka taa se seliba ma n'o ye sagafaga seli ye donc n'i ye ciba sanu ka nin kumakan sanuman in ta k'a lajɛ kumakan min ni abu dawud ni ale bɛ a lakari an ye fo ka taa se mɔgɔ wɛrɛw ma i b'a ye k'a fɔ ko sariyatigiw ye u sinsin nin de kan k'a yira n na k'a fɔ ko seli fitinin ko sunna don o de y'a hukumu ye sunna de don wa u y'u sinsin an ma se ka nin kumakan in de kan k'a yira n na k'a fɔ ko ala ye seli di an ma k'a kɛ an ka fɛti don ye k'a kɛ an ka nisɔndiya don ye o tɛmɛnen kɔ wal ijma ibn hazm fana b'a fɔ an ɲɛna ko ijma'u la ijma'u tɛ dɔwɛrɛ ye dɔnnibagaw bɛɛ lajɛlen mana bɛn fɛn min kan yani i b'a sɔrɔ k'a fɔ sariya kiti dɔw bɛ yen nɔ dɔnnibagaw bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ a dɔw la dɔw bɛ na ni hakilina dɔ ye dɔw yɛrɛ fana bɛ na ni hakilina dɔ ye mais la seliko kun kan dɔnnibagaw bɛɛ lajɛlen de bɛnn'o o kan k'a fɔ don min ni ala ye a di mamadu mantow ma k'a kɛ u la nisɔndiya n'a ye k'a kɛ u ka nisɔndiya de k'a k'u ka fɛti ye k'a kɛ sara don ye u ye an b'a deli ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma n'i nana sariyatigiw fɛ yen nɔ fana i b'a ye k'a fɔ don sariyatigi ye a bila sen kan nafaw caman b'a la hikimaw caman b'a la o fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye i b'a ye k'a fɔ seli yɛrɛ n'i ye a ta k'a lajɛ sariyatigi bɛ min yɛrɛ i bɛ min ye a la fɔlɔ o de ye k'a yira k'a fɔ silamɛya ka bonya ani silamɛya ka force ka d'a kan don i bɛna silamɛ bɛɛ lajɛlen ye kelen ye bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan kɛnɛ kelen kɔnɔna na u nisɔndiyalen u sanuman u parilen bɛɛ lajɛlen nisɔndiya kɛlen bɛ ka fan bɛɛ lajɛlen bɔ ni o bɛ fɛn yira o bɛ silamɛya ka fanga yira a bɛ silamɛya ka force yira o de kama hali sariyatigiw b'a yira na k'a fɔ selidonya fɛ n'i bɔra sira dɔ fɛ i taatɔ la selikɛnɛ na i taara sira min fɛ k'i segintɔ la aw ka bɔ sira wɛrɛ fɛ mɔgɔ sɔrɔ minnu tɛ silamɛ ye u bɛ k'a dɔn k'a fɔ ko ko ja mɔgɔ ninnu fana ja u ka ca koyi mɔgɔ ninnu ja u bɛnnen don ko la koyi mɔgɔ ninnu tiɲɛ yɛrɛ la nin don ye donba ye u bolo ko seli i bɛna ye k'a fɔ ko a bɛ silamɛya ka fiyakabuya fɔ a bɛ silamɛya ka fanga yira a filanan i bɛ mun sɔrɔ a kɔnɔ a shukuru lillah ala barikada i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na seli in bɛ na sun bannen de kɔfɛ ka ala fo ka ala barikada ala ye bato minnu wajibiya an kan an sera ka bato ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ a ɲɛ ma ka ala tanu o la ka ala barikada ala min sɔnna ka bato ninnu kɛli nɔgɔya an ma kɛnɛya kɔnɔna na ka bato ninnu a kɛli musaka nɔgɔya an ma ka ala barikada ka ala waleɲuman dɔn olu bɛɛ lajɛlen na k'i b'o bɛɛ ye seli fana kɔnɔna na yani hikima min bɛ seli dili la silamɛw ma k'a kɛ nisɔndiya don ye sariyatigi bɛ a yira n na k'a fɔ baara damadɔni bɛ yen nɔ baara minnu kanulen don walima ni sunnaw don selidonya kɔnɔna na a fɔlɔfɔlɔ ye jumɛn ye
ودي الاتصال والتطيب قبل خروج الصلاة للصلاة. فأنا دون بغبر بينوني أبو فامكو الإمام النووي ale be ayirana ka fɔ ko koli ani k'i sumaja ka kɔn seli kɛnɛ tagali ɲɛ o ye fɛn ye fɛn min ni a cɛ ka ɲi fɛn dɔ ni a yira an ka ciba sanu na sallallahu alaihi wasallama riwayaw bɛ yen nɔ sahababaw bɛ a wɔlɔfi k'a yirana ka fɔ alakira ni nin don ninnu sera kisi a nɛɛma ba ma i tun b'a ye a b'i ko k'i yɛrɛ saniya ka kasa diyannaw kɛ a la ka kasa diyannaw kɛ a la donc o kelen de bɛ ɲini anw fɛ anw mamadu manto a filanan al-aklu qabla salati wa yufaddalu tamru witran o de ye ka dumuni kɛ ka kɔn selikɛnɛ taali ɲɛ ka dumuni kɛ ka kɔn selikɛnɛ taali ɲɛ dɔnnibagaw fana b'o o kun fana yira an na ko tɛ dɔwɛrɛ ye ko muhamadu mustafa ye nin kɛ k'a yira an na ka d'a kan dɔw kana a bisiya k'a fɔ ko nin don kan ka sun k'a yira la k'a fɔ la seli don a ma dabɔ sun don kama a dabɔra nisɔndiya don de kama aw ye tile 30 walima tile 29 min bɛɛ lajɛlen kɛ kɔngɔ la ka ala ka yamaruyaw bato ka ala ka danw sigi ala fana ye seli di an ma an ka dumuni kɛ ka an min ka nisɔndiya ka an yafaraha ka sɔrɔ an ma bɔ sariatigi ka dan kɔnɔna na ko muhamadu mustafa a tun bɛ dumuni kɛ ka kɔn selikɛnɛ taali ɲɛ mun y'o sɔrɔ dɔw ka na miiri k'a fɔ ko selidonya in fana ko a kan ka sun la seli don sunni a haramuyalen don pewu sariatigiw bɛ bali kɛ ka bɔ a ma ko wa n'i bɛ dumuni fana kɛ ko min bɛ laɲinilen don i fɛ min cɛ ka ɲi o de ye tamaro ye wa n'i bɛ tamaro in dun i k'a kɛ witiri ye min ye o de ye 3 3 5 walima 7 jateda min tɛ se ka tilan 2 ye o de ye witiri ye k'i ka tamaro in dun o hakɛya la ko o de o cogoya la o de cɛ ka ɲi nɔ. سبنا التكبير قبل التكبير من ليلة العيد وحتى خروج الإمام إلى صلاة العيد ودي الله أكبر فوق وفلي بدم depuis seli yɛrɛ su depuis a bɛ fɔ k'a fɔ kalo yera dɔrɔn depuis tana bɛ gosi k'a fɔ kalo yera depuis o wagati Allahu akbar fɔ o laɲininen don fo ka taa se alimami bɔli la ka taa selikɛnɛ na Allahu akbar kan ka kɛ nin waati ninnu bɛɛ lajɛlen na. Naaninan lubsu ahsana siyab a bɛ ɲini i fɛ i k'i ka finiw la cɛ ɲuman don selidonya yanni i k'i pari nin donya ninnu na min bɛ ɲini silamɛ fɛ silamɛ tɛ mɔgɔ depravelen ye la silamɛya tɛ depravelenya fɛ silamɛya tɛ nɔgɔ fɛ an bɔra k'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ciba sanu a tun bɛ a ko nin donya in na ka kɔn selikɛnɛ tagali jɛ wa a tun bɛ sumajalanw kɛ a yɛrɛ la fana donc ko a bɛ ɲini fɛ fɛnɛ k'i i ka finiw la cɛ ɲuman don o kɔrɔ ye hali ni ala ma fini kura sanni nɔgɔya i ye i ka finiw cɛ la min ka ɲi ka tɛmɛ a bɛɛ kan min ka fusa ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan a bɛ ɲini fɛ i k'o ranger i k'o bien passer i k'o don i b'i ye i ka ye cogo ɲuman na mɔgɔ tɔw cɛ la silamɛya b'o o de laɲini an fɛ silamɛ man ka kɛ kuma bɛɛ fusukulen don kuma bɛɛ furaselen don fini nɔgɔlenw b'i la ou bien fini farafaralen la o tɛ limaniya dɔ ye limaniya bɛ dusukun na ye cogo tɛ fini tɛ foyi mais min bɛ ɲini fɛ kuma bɛɛ i sanuman ka ye i ye cogo ɲuman ka ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la nin donba in nisɔndiya donba in na a duurunan mukhalafatu tariq ko a bɛ ɲini an fɛ o de ye ka sira fɔnfɔn ɲɔgɔnya an bɛ taa selikɛnɛ na ni sira min ye a ka kan n'an bɛ segin an ka sira wɛrɛ bɔ ko o kanulen don i n'a fɔ an y'a fɔ an ɲɛna cogo min na o tɛ dɔwɛrɛ ye ka silamɛw ka caya yira ka silamɛw ka force yira k'a yira k'a fɔ ko nin ye silamɛw tiɲɛ na nin ye donba y'u bolo bi y'u ka fɛti don ye tiɲɛ na silamɛw bɛnnen don u ka ca u tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo a wɔɔrɔnan sɔlatul id i ka taa selikɛnɛ yanni i ka selikɛnɛ assiste sariatigi b'o fana ɲini fɛ o ye fɛn ye fɛn min ni a kɛli kanulen don i ka taa selikɛnɛ assiste i n'a fɔ an y'a fɔ aw ɲɛna cogo min na yasunul nisa hudu sɔlatul id
wa huwa mazhabul malikiya sunna do musow ka taa seli kɛnɛ na sariatigiw b'a yira na k'a fɔ hali ni minnu bɛ tɛgɛ bɛ ji la u ka taa ka t'u sigi hali n'olu ma seli olu ka t'u sigi côté la mɔgɔ tɔw ka seli o bɛ se ka seli kɛnɛ assiste baasi fosi tɛ a la o cogoya kelen na wa yustahabu ikhraj salat al-sibyan ila salat al-eid denmisɛnninw fɛnɛ a kanilen don k'olu fɛnɛ bɔ ka taa n'u ye seli kɛnɛ na sariatigi b'o o laɲini o ye fɛn min ni a cɛ ka ɲi kosɛbɛ a wolonfilanan al-tahni'a o de ye seli kɔnɔna na an bɛ ɲɔgɔn foli min kɛ sariatigi b'o o fɛnɛ laɲini yani n'an bɔra seli kɛnɛ na an bɛ se ka taa du kɔnɔna na walima sigidaw kɔnɔna na balimaw sigiɲɔgɔnw ka taa ɲɔgɔn fo ka dugawu don ala ye sɔnna ka ɲinɛ sunkalo kun cɛ hɛrɛ kɔnɔna na ani baden kɔnɔna na ka musakaw nɔgɔya kɛnɛya la ani lafiya la ala bɛ se ka san wɛrɛ di an garijɛgɛ ma an ye baara minnu fɛnɛ kɛ ka dugawu don kɛ ɲɔgɔn ye k'a fɔ ala ka baara ninnu minɛ an ye donc sariatigi bɛ o laɲini kosɛbɛ ne ka tila ka yafa ɲini ɲɔgɔn fɛ ka d'a kan sigi de don o b'a sɔrɔ sigi la fɛn caman bɛ a kɔnɔna na furukufuruku ni fɔnkɔɲɔgɔnyaw bɛ na n'aw ye yafa deli ɲɔgɔn fɛ fana o ye fɛn ye fɛn min ni a cɛ ka ɲi ka d'a kan adamadenya la i b'a ye sigi yɛrɛ la ni aw ma sabali ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ yafa tɛ na ni aw sabalila ɲɔgɔn kɔrɔ ka yafa ɲɔgɔn kɔrɔ i b'a ye k'a fɔ sigi bɛ diya silamɛya diinɛ fana bɛ laɲini minnu fana kɛ o ye belebeleba dɔ ye a b'a deli ala fɛ ala ka faamuyali ko ɲuman di an ma a seegina izharul farah fi hududil mubah ko a bɛ silamɛ i bɛ se k'i ka nisɔndiya yira nin don in na yani i bɛ se ka fɛti kɛ mais cogoya jumɛn de don fi hudud al mubah i kana dan sago fɛn minnu dagalen don i ye i kana tɛmɛ o kan silamɛya ka diinɛ bɛɛ lajɛlen ye sariya bɛɛ lajɛlen ye hakɛ de b'a la dan de b'a la n'i ye dan sago fɛn o fɛn na dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ o bɛ bɔ ɲumanya hukumu kɔnɔ a bɛ na ni tiɲɛni ye donc silamɛ k'i b'i nisɔndiya parili min fɔra kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw an bɛ se ka pari nka parili jumɛn de ko don k'a sɔrɔ an ma bɔ ala ka danw kɔnɔna na o dɔ ye jumɛn ye ka pari i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la aw balimamuso yɛrɛ fila aw ɲɛkɔrɔ alhamdulillah hali n'an ma pari kosɛbɛ hakili la an ye dɔɔni kɛ mais an ma bɔ sariya hukumu kɔnɔ donc o fana de ɲinilen don an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ denmansaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la an balakaw nin donya ninnu na n'an bɛ fini minnu don an den ninnu nana a ka kɛ finiw ye fini minnu bɛ sariya kɔnɔna na yani fini minnu ka jan minnu selen don k'a sɔrɔ mèche ma don an ma taa lɛni k'u kun na an ma taa sɔni ni sɔn ani o n'a ɲɔgɔnnaw k'a sɔrɔ an ma bɔ sariya ka dan kɔnɔna na walima seli b'i ka na dɔrɔn ka wuli ka taa produit ta k'i kɛ ca la ko i ka i nisɔndiya sariya ka dan kɔnɔna na o cogoya kelen na an b'a dɔn k'a fɔ denmisɛnninw bɛ nisɔndiya fêtiw bɛ kɛ musique bɛ sigi aw bɛ se k'a ka musique lamɛn aw bɛ se k'a ka nisɔndiyaw kɛ k'a sɔrɔ aw ma don mɔgɔ wɛrɛ gasi la yani nin bɛ min fɔ an ɲɛna dɔrɔn an ka nisɔndiya kɛ hakɛ la k'a sɔrɔ an ma bɔ sariya ka dan kɔnɔna na a b'a ɲini ala fɛ ala ka faamuyaliko ɲuman di an ma ala ka hɛrɛ kɛ an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye san caman caman bɛ ala bolo ala k'o di an ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana hali bi an tɛ ɲinɛ an bɛ jamana in di ala ma ka jamana in kalifa ala ma ka jamana kɔnɔ denw bɛɛ lajɛlen kalifa ala ma ani alisilamɛ jamana kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ala ka hɛrɛ kɛ an n'u kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen same Eid mubarak lakum walana wa kullu amin wa antum bi alf khair insha Allah.